An balimaw ni ɲankuma, bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko kunun karidon, min ye Mali ni Guinée dancɛ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kuremale, mankan dɔw kɔni wulila Maliyɛnw ni Guinée ɲɔgɔn cɛ, minnu kɛra sababu ye Maliyɛn fila kɔni minɛna Guinée gendarme fɛ. Wa min ye Maliyɛn commerçant, n'olu ye feerekɛlaw ye, olu ka sugu, olu ka butigi dɔw ale ni u ka camion dɔw kɔni jenina Guinée kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ kɔni, kibaruya minnu bɔra an ma ka se ka bɔ minisiriso min bɛ lakana ko kunna Mali kɔnɔna na yan, olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin ko ninnu ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ, ko Maliyɛn dɔw de kɔni tun b'u ka furusiri la, olu de kɔni ka mariage cortège senfɛ, u tun y'a ɲini ka don Guinée kɔnɔna na. Ni Guinée gendarme kɔni ko ko u tɛ don, o de kɔni senfɛ kɔni u y'a jagoya ka don o kɔnɔna na. O kɛra sababu ye Guinée gendarme kɔni ye maa fila minɛ ninnu kɔni na. O kɔni kɛlen kɔfɛ, a yirala k'a fɔ kɔni ko Maliyɛnw ye gabakuru kɔni bon ka taa Guinée gendarme fan fɛ. O kɔni kɔfɛ, Guinée gendarme fana ye kisɛ ci sanfɛ. O fɛnɛ, o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ kɔni, a yirala k'a fɔ kɔni ko Guinéenw yɛrɛ fɛnɛ, nin ko ninnu kɛlen kɔfɛ, olu fɛnɛ a ɲini ka taa baga Maliyɛn commerçant minnu bɛ yen, olu ka butigiw ma, k'olu jeni ani ka camion dɔw fɛnɛ jeni. A yirala k'a fɔ kɔni ko nin wale ninnu kɛlen kɔfɛ, an ka finitigiw kɔni dɔw bɔra an ka dugu wɛrɛw la ni k'u kunda Kuremale kan. Wa an ka minisiriso min bɛ lakana kunna, ale y'a jira k'a fɔ kɔni ko Guinée ɲɛmaaw ale ni Mali ɲɛmaaw kɔni bɛ kuma ɲɔgɔnya na cogo min na ni mankan in kɔni bɛ se ka da. K'an bɛ yɔrɔ min na sisan, Kulukoro gouverneur yɛrɛ ko ale kɔni bɛ yen yɔrɔ la ni ka se ka jateminɛ kɛ nin ko ninnu na ɲɛnabɔ cogoya min na. Ayiwa, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko juma tɛmɛnen, an ka finitigi 17, olu kɔni sera Kidali kɔnɔna na. An b'a yira la k'a fɔ ko kabini san 2014, Mali sɔrɔdasiw foyi tun ma se Kidali. Ni sɔrɔdasiw minnu filɛ nin ka se Kidali nin waati in na, olu kɔni bɛna, olu ni banbaanci minnu bɛ yen yɔrɔ la, olu bɛna jɛ ka to ka lakana yala dɔw de kɛ, minnu a bɛ f'u ma ko patrouille mixte. Olu kɔni ye fɛn ye, fɛn minnu kɔni bɛ bɛnkan min bɛ Mali ni banbaanciw ni ɲɔgɔn cɛ, minnu laban bɛna kɛ banbaanciw kɔni bɛna marifa bila ani olu bɛna fara Mali armée kan cogo min na, a bɛɛ bɛ se ka kɛ kelen ye cogoya min na. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi. An ni ce aw ka kulomajɔ la.